Tungankɛ minnu sigilen bɛ nin wagati in na Congo Brazzaville la, Gabon, Côte d'Ivoire, Sénégal la, Niger, Burkina Faso, an ka ba Maliba ale kɔnɔna la yan nɔ. An bɛ taga Espagne, n'an bɔra Espagne an b'an kunda Italie kan, France, Angleterre ka taga se Allemagne ma, États-Unis. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na bɛɛ ka i yɛrɛ ye bi foli ale kɔnɔna la. Kunnafoni min na b'aw sigi k'an ba kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ale waati sera. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 20 ye san 2026. Kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni an b'a daminɛ ni fɛn min ye an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sirabakan kɔɲɔ olu o ɲɛnabɔli ma sibirido ni o bɛnna juillet kalo tile 18 ma san 2026. An ka minisiri kɔni ale ye i kunda fɛn min ye Bangɔni, Jalakɔrɔji, Safo ani Nɔsɔnbugu sira kɔni o kɔni kan ka taga lajɛ baara ale bɛ ka taa bolo min kɔni o kan. Sira in yɛrɛ kɔni ale kun sɛbɛkɔrɔ cɛnnen don kosɛbɛ. Nin sira kofɔlen ni o ye Bangɔni sira, Jalakɔrɔji sira, Safo ani Nɔsɔnbugu sira. A yɔrɔ mɔgɔw kɔni u ye weleweleda ni ka o bila an ka jamana marabaaw ma kosɛbɛ. Sira in kɔni ko k'a lajɛ k'a dilan. An ka jamana marabaaw kɔni ye welewelekan ni ka o jaabi. Sira ale dilanni kɔni o daminɛna. Minisiri taara ka taa i ɲɛda baara taabolo kɔni a kan. A bɛ k'a fɔ baara kɔni ale bɛ ka taa taabolo ɲuman o kan. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ani o état major général des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ k'u n'u dɛmɛbaga kulu kɔni u ye dankari banbaganciwale tigilama caman kɔni u la waati min na sa an ka finitigilakaw kɔni tun bɛ ka u kunda fɛn min ye Tabirisati kan u ye bingani wale ta ni ka ɲɛsin u ma. Bingani wale tigilama ninnu kɔni ye JINIM ka taa se FLA kɔni o ye. An ka finitigilakaw n'u dɛmɛbaga kulu kɔni ye dankari u la u sɔrɔ yɔrɔw kɔni olu o bɛɛ lajɛlen na. A kɛra juillet kalo tile 18 san 2026. Banbaganciwale tigilama ninnu n'u bololaminɛw kɔni u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu tiɲɛ. A kɛra Karijiba yɔrɔ kɔni o la. Karijiba ale ni Gurumararos kɔni man jan ɲɔgɔn na. O yɔrɔ kɔni na u tun kɛlen don ka fɛn min ye taji caman ni ka o de kɔni mara yen nɔ ka taga se moto kuraw kɔni ma minnu n'u yɛrɛ kɔni ma bɔ u minɛnw yɛrɛ kɔni kɔnɔ kosɛbɛ. An ka finitigilakaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu tiɲɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma an bɛ to a ka kunnafoniyaw kɔnɔna la halisa a y'a yira ko kura k'a fɔ ko fɛn min kunun juillet kalo tile 19 san 2026 u ni banbaganciwale tigilamaw karila ko ɲɔgɔn na ko kura ni o ye JINIM ni FLA ye min ni an ka finitigilakaw kɔni ye san sɔrɔ u kan tuguni yɔrɔ min na sa o de ye DJN ye u kun kelen don kɔni ka kulu 4 kɔni ni ka o sigi sen kan o kulu 4 min n'an ka finitigilakaw kɔni ye a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ ni ka dankari u bɛɛ lajɛlen na yɔrɔnin kelen. O kɔfɛ fɛn min ye Sama dugu o ye Sama ale filɛ nin ye Sikaso o lamini na an ka finitigilakaw kɔni sanfɛ pankuru kɔni ni ka u kɔni susu ni o ye kosɛbɛ. Juillet kalo tile 18 maa minnu kɔni bolila sa u ye tɛgɛ da olu maa ninnu kɔni ka Kajana dugu o la. Kajana ale filɛ nin ye Buguni u y'u bɛɛ lajɛlen kɔni bila ni ka taa lahara. An ka finitigilakaw y'a yira ko kura ka fɔ ko kwakurukaw fɛnɛ kɔni fɛ yen nɔ u ye susuli caman kɔni ni ka o kɛ o yɔrɔ kofɔlen fɛnɛ kɔnɔna min ni u ye san sɔrɔ banbaganciwale tigilamaw kan o yɔrɔ kofɔlen kelen fɛnɛ na. An b'a ye bɔlɔlɔsiraw kan na ka fɔ ni waati in na banbaganciwale tigilama ninnu kɔni u bɛ ka u ka su caman ni ka o de kɔni don i b'a ye bɔlɔlɔ kan na olu la. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ka fɔ la ko an ka finitigilakaw bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari banbaganciwale tigilamaw ni u dɛmɛbagakuluw kɔni na. Kalo kelen kɔfɛ Clément Dembélé ni ale ka waati bilali kɔni ni o kɔni balila kiritigilamaw olu fɛ. Ni wagati in na Mamadu Clément Dembélé ni ale activiste anti-corruption maa ye ale kɔni bɛ kaso la kabi novembre kalo san 2023 min n'u y'a minɛ k'a datugu k'a sababuya kɛ k'a ye bagabagaliwale kɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa n'a ka denbaya ma ko a kɔni bɛna olu kɔni ni ka olu faga. A bɛ kiritigilamaw olu ɲɛma bi juillet kalo tile 20 san 2026 min n'u bɛna ka kiiriw kɔni ka olu boloda. Quincaillerie caman de kɔni datugura Direction générale du commerce de la concurrence ale fɛ ni o ye DGCC ye kuma lasurunya kɔni o la dɔgɔkun tɛmɛnen na u taara sɛgɛsɛgɛliw kɔni ni ka olu kɛ sɛgɛsɛgɛli min n'a bɛ ye k'a fɔ
musaka min kɔni ni a fɔra ko ka siman kɔni ale feere la i b'a ye k'a fɔ kenkeri caman kɔni ye dɔ fara siman kɔni ale sɔngɔ kan siman tɔni ko k'a feere sifɛ wari 24,000 na nka caman kɔni ye dɔ fara olu sɔngɔw kɔni kan maa minnu ye fɛn fara olu sɔngɔ kan u ye caman ka kenkɛriw ni ka olu datugu DGCC ko k'a bɛ wele lase bɛɛ lajɛlen ma maa o maa i y'a ye k'a fɔ ko dɔ farala siman kɔni ale sɔngɔ kan ka kɛ musaka kofɔlen kɔni ye o ma kɛ o ye k'i ka weleli kɔni ni ka o bila o ma 36088 la walima 36099 la ko weleli kɔni ale ye fufalaki ye u bɛ sɔrɔ tɛnɛn ka taga se juma ma ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 7 fo ka taga se nɛgɛ kaɲa 17 o wagati ma ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to a la fɛn min ye cɛncɛn fɛnɛ kɔni ale sɔngɔ ye dansigira o bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ kun ye walasa ka se ka maaw ni ka olu lafiya an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka sirabakannaw la i b'a ye k'a fɔ ko nɛni kɔni ale fanga ka bon kosɛbɛ sirabakannaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ɲɔgɔn masa nini a caman bɛ sɔrɔ dusu kɔni ale fɛ maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka fo k'a sɔrɔ sariya kɔni ale talen don nin wagati in na fɛn min ye sirabakan nɛniw kɔni ye olu dabilali ye ko walasa ka se ka olu ko dabila jamana yɛrɛ kelen don ka mun de sigi sen kan ka se ka nin ko in ni ka ale dansigi maa caman y'a ye k'a fɔ ko n'i y'a ye ko sirabakan kasaraw la ɲɔgɔn masa nɛniw bɛ bɔ a la k'a sababu kɔni ye maaw tɛ ɲɔgɔn de kɔni bonya sirabakan kannaw la sirabakan sariya tɛ bonya cogo min na maaw t'u yɛrɛ ɲɔgɔn fɛnɛ bonya o cogoya kelen de fɛnɛ na a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomaya Faye ale de kɛra CEDEAO ɲɛmaa kura kɔni o ye u y'a k'a ye kunu kari u ka sigili 69 min kɔni ni ale kɛra fɛn min ye Sierra Leonekaw ka jamana o kɔnɔna ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sierra Leone jamana ɲɛmaa ale de kɔni tun ye CEDEAO kɔni ɲɛmaa ye ale y'a sigiyɔrɔ kɔni ni ka o ta k'o di Senegal jamana ɲɛmaa o ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an bɛ se k'a fɔ ko Senegal jamana ɲɛmaa ale de kɔni ye CEDEAO ɲɛmaa ye an bɛ to Senegalikaw ka kunnafoniya o kɔnɔna la halisa jɛgɛmɔna dɔ ale kɔni ka baara tɛ fosi ye ale ɲɛ mana da so kan dɔrɔn ale kɔni bɛ a suɲɛ ni ka taga ni a ye kiri tigilamɔw olu ye a kiri kɛrɛnkɛrɛn sa Cɛsa kiri tigilamɔ a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni baaralen don baara min kɔni ni o b'ale ɲɛsin so kɔni o suɲɛni ma o ye a ɲangi kalo 2 ka so o datugu wa a ye maa minnu fɛnɛ ka so kɔni ni ka olu suɲɛ a k'olu ka so wariw ni ka o lasegi u ma an bɛ taa Kɔngokaw ka jamana o kɔnɔna la kasoladen maa 70 olu de kɔni bolila ka bɔ kaso o kɔnɔna la juillet kalo tile 17 a yera k'a fɔ maa minnu kɔni bolila ka bɔ kaso ale kɔnɔna la a maaw bɛɛ lajɛlen minɛna k'u datugu k'a sababuya kɛ maramafɛn de kɔni o yera u bolo ninnu maa ninnu kɔni ka bolili kɔni kelen don ka jamana kɔnɔdenw kamana gan kosɛbɛ kelen don ka weleweleda ni ka o bila jamana marabaaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kasobo ninnu ni ka lakana kɔni fanga bonya yen kosɛbɛ ka kunnafoni datuguni Gabonɛw ka jamana o ye Gabonɛw ka jamana ɲɛma ni o ye Brice Ngloterre Oligui Nguema ye bi tɛnɛya juillet kalo tile 20 ale kɔni ye i kunda Faransi jamana kɔni o kɔnɔna kan min ni ani Faransi jamana ɲɛma kɔni u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni o ye Emmanuel Macron ye Gabon ye jamana min kɔni ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni a ka ressources caman kɔni o ye ni o dɔw bɛ tali kɛ sanu olu kan o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ ani Faransi jamana ɲɛma bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya baara caman kɔni olu kan min ni u bɛna bolo di ɲɔgɔnmayaw ni ka olu sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan